maldenw aw ni sɔgɔma aw minnu bɛ yen n'aw bɛ k'an lajɛ sisan aw minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan 5h17 an y'a ye tiɲɛnikɛlaw ye marifajugu obi u ye obi 2 fili ka bin ka ti kan obi 2 in ni ɲɔgɔn cɛ 11 minutes à peu près obi fɔlɔ filila ka ci kan daminɛ na ka détonation ba kɛ min ye katikaw bɛɛ la wuli sɔgɔma joona in na. Donc 11 minutes plus tard u ye obi yɛrɛ fili ka jigin mais heureusement pour le moment an ka cɛdenw kɔni sera ka wuli k'u jɔ u cɛjɔyɔrɔ la an yɛrɛ filɛ kan kɔnɔ yan à peu près walasa ka se ka kibaruya sɔrɔ aw ye tiriw kɔni bɛ senna kabi 5h17 fo ka na bila nin wagati na sisan 6h02 marifa kan dɔ sumana sisan mais tiri bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni i b'a sɔrɔ 10 minutes 11 minutes bɛ don tiriw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka suma dɔɔni k'a bɔ gidigidiw na a bɛ ka kɛ près dɔɔni dɔɔni. Donc pour le moment président Assimi problème foyi tɛ ale ka niveau la parce que yen yɔrɔ bɛɛ kɔni quadrillelen don cɛdenw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la mais min ye dugumana fan ye mɔgɔ ninnu kɔni ye mugu ci daminɛ yanni ka dugu jɛ. Donc sisan kɔni katika caman b'a ka so nka an kɔni ma fɛn ye jusque là min b'a jira k'a fɔ ko dadigi kɛlen don kan na an ɲɛ t'o foyi la mais an ka surasiw bɛɛ bɔlen don ka bila en place sisi bɛ ka yɛlɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na nka an ka Mali faama foyi tɛ gɛlɛya bɛ min dala ko in na pour le moment mɔgɔw bɛ ka ɲini k'a dɔn yala attaque djihadiste walima mun fɛn don o kɔni ɲinini bɛ sen na ni min bɔr'o la sɔɔni an bɛ malidenw informer. Amadu El Konare ka ti kan kɔnɔ directement ka se ka kibaruya kunfɔlɔ di mais maaw kana jatigɛ sabula an ni finitigi ɲɛmaa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ pour le moment u bɛɛ ko ko dankariba tɛ yen min bɛ mɔgɔ jaw dama tɛmɛ nin wagati in na minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ u ka na kibaruya dama tɛmɛ k'a kɛ comme kati kan binna ne yɛrɛ jɔlen filɛ aw ɲɛ b'a la cogo min na yɔrɔ ka jan fitini parce que mesure talen don civiliw kana gara yɔrɔ dɔw la voilà. Donc ala ka jamana basigi ala ka jamana suma an ka cɛden minnu bɛ wuli ka jɔ la ala k'u lakanda ni kibaruya jɔnjɔn minnu bɔra a la kibaruya ɲini kɔnɔ an bɛ se ka maaw ladɔnniya bonya kɔnɔ.